Bila hibe ta toke la harate korabo Asu beban mboulou bi Kene kemina asu beban mboulou bi Ewa kourazi be anga surasu la bi Bila har, har, harate moter la Kourazi be anga surasu la bi Harate moter la kwa Ou jolendo suni le bilay San ke kourasu bou la ka bo hakizma Paske asimi nanadron Kamina ndouma Katla ka do faro kwa sara kan Ou ka sara, ka, sara bebe pase banki de fe Vireman

aeriki presidan jugusagoye de pi al ameriki kunna lafiya omasoro tuguni ne bolo koro kunye yamajo de koro kun ye hakili de ma ni cokoroba dati bane de pi anana doron ka jya kunkari yoona m ale te kokalamaaye mogo minu fanataka gere ala olu fana t obeka ce mago saka ah, amerikidoko

amɛrikaw ni fransɛ mɔgɔ jama min fagara ka bo hakili ma mɔgɔ jama min ɲɛnaman b'n bulu o ka bo hakili ma a koo b'o galon de ta ka da anw na u yɛrɛ be kɛwale jugu min na u yɛrɛ be ko jugu min na u yɛrɛ be kan balimaw fagali min kɛ ko b'o turuw de ta ka da anw kun walasa o be se ka anw da minɛ cogo min na o be se ka anw see minɛ cogo min na o be se ka anw lasigi jɔnya la cog minn

y'famiya bl n'awula ka jɔtɔ be bɔ ka bi amriki presan kɛra o cogo de foyi tɛ ni hakɛ kɛ aw tun be fɛ ka galon min da mali la ala ye kungo sigi u ku kungo min y'a to nu ɲinana mali kɔ depus o ye ngalon da mali la ameriki presan diya bɛɛ be ka yɛla a la ameriki presan krakomi desanimɛ amriki presan kra komi orubo a kra komi denmisɛni san kelen mab a tɛ su ni tile dɔn ka bo ɲɔgɔnna depe gɔlonda mali la do mina ni bcɛ diɲabɛ be ka yɛlɛ arikila paske n mɔɔw beka yɛl awk prsa a obeka yɛl aw yɛrɛ de la lafiyat bolo bi an bena o imazi yira aw la k'a fɔ ko mali ka bo mali tɛgɛ be ala bolo bincogotɛ mali la cɛ o cɛ ni ma fɔra mali la ala be doni sigi ku doni minb'a to n'i be ɲina anw kɔ anm fiɲini amsɲini La scène s'est passée hier dans l'État du Colorado lors d'une cérémonie militaire. Sur ces images, on peut voir Joe Biden tomber vers l'avant, se réceptionner sur les genoux après avoir apparemment trébuché sur un sac. Les services de sécurité se précipitent sur le président et l'aident à se relever. Une chute qui interroge une nouvelle fois sur l'état de santé du président américain, dont l'âge 80 ans et la forme physique sont un sujet d'attaque récurrent pour ses adversaires politiques.

Mikoro jyo le akal kata diskou kalayon nan Oye mikoro jyo ka fen bela ben Oye ou ka kati jyo mikoro kouna Temena mikoro la kati jyo fler de kouna Do poye mali doya ka di mali ka Ane biter la fiyate Amerike Amerike prezan be kasi la Ate sunit le de kabouni On abe bin arema a bɛ kasi la a yɛrɛ ma a kɛra jugusako ye cɛ o cɛ ma mali to yen ala bi halaki k'i ta tiɲɛ k'i mago sa a ma mɔgɔ fa nɛni a ma mɔgɔ ba nɛni a ma mɔgɔ ka nafolo sonyɛ a ma mugu ta mɔgɔ si kama a ma se mɔgɔ si ma kuwa an k'o lafiya an balimaw ka lafiya an ka kisi jolibɔ ma an ka jamana ka segin a danbe kɔnɔ cɛ o cɛ ko anw tɛ lafiya ala b'i kɔ jeni k'i ɲɛ jeni k'i halaki k'i ta tiɲɛ. A depi Amerike yon galon fin takan noro a ou na, ane bitye herete Amerike konon. Depi Amerike ou ye a ou tonyon, bilahi ala beka koda ou kambe akabou hakili man. Nin beke la, ya fomey apan la galon yon de kofi. Nin beke la, jougou ya yon de kofi. Depi ou kone galon ta kada malika, ou ka preza manatayor ou mwobye yelalade. Akera kon mi desani men, akera kon ko mi tunon wefen, akera kon mi mta sidon kon.

foyi tɛ ni halaki tɛ ala bi koda u kan garankɛ ma min da magɔlɔ kan a bɔra o fana la ko mali bɛ ka i ya faamuya ba la kɛlɛkɛ ke minɛw san ko ka taa di wagonere ma ko mali bɛ ka kɛlɛkɛ ke minɛw san ka bɔ iya faamuya ba la irisi ka na ne mali kɔnɔ ka tila ka tɛmɛ n'a ye ka taa di wagonere ma asimbi k'u ma k'u mana fɛn o fɛn fɔ u mana fɛn o fɛn kɛ ale bɛ sira min kan foyi t'ale lasegin. Alebe sra minka, kwa tabla, fwo, fwo, fwo saya. Sebeke ati mou fwa mou ya Sabe kwa. kwa. Ten men kou desla ou barka bana, kou ambeke vagnèd fwanda finanse kwa. Kou ambeke, kou mali beke vagnèd finanse. Paske ou nyaba la armè mwantan pisans. Kèle kemina mi bamboulou be ate fransi boulou. Mali besè ka fransi kèle bi. Amina mamboulou asebe anye ou de la ou jati gèlèndo.

lakana dantó ye bamakɔ de ye o b'a jira k'a fɔ ninnu yɛrɛ de ye tɔrɔdisi ye ala bɛ k'u wayiba ala bɛ k'u ka nkalon jɔ u la ala bɛ ka kiri tigɛ san tan ni kɔ o bɛ anw ka jamana kɔnɔ tɔrɔdisi ma faga amadu gufɔ foyi foyi ma faga dɔ de fara tɔrɔdisi kan olu yɛrɛ de ye tɔrɔdisi ye u mɔgɔ kelen ninnu bɛ ni u sigi anw ɲɛna k'o bɛ bɔgɔ siyɛn ka kɛ bin kan u mɔgɔ kelen ninn

nana tuguni ko anbe ka anbalima faga moora kanbe ka anbalimaw faga marfa be ka san anbalimaw lakisi wari be kada anka sorasuwma baara be sena k aw kungolo cna kakɛ lagasawyekɛ lasiw ye kanbe kaanbalimaw fanafa alm galonfi kotka nɔrɔ awna ko seboolu ye

O lou debe ka djama beton. Ka fili don segile mbanda la. Ou re tjogo koube ou kem ou re tjogo e. Ou re son koubada ou re la. Maka bo hakili man. Hakili be bela kati ane galon bonyo rona. Jonde karafi faka fransi. Jonde marfa di tounen souman kou kata mali atake ou lou. Ou lou mwen kere nou ka wili tounen koube ta aoun demen. Ou lou besen ka aoun demen tjogo di men. La kesyon e la. Otise ka un demen, otise ka nim kele ban. Otise ka demen, a kele fransi se ka ban koutoui. Paske ou lou irek dou. Bien kala nye nan senda lembe, bien kala kode ya. Bien kala nye nan senda lembe, bien kala kode ya. Ou lou irek de Toulouse, Togote fransi la ni Toulouse si ten. Ras bale ira di lom tranke depi Paris. Nime se ka menge aken. Ameriki de Toulouse si, fransi de Ameriki. Toko tou la bini turon disi te. Ma fwa na bafle. Ni ya fwo chugo wren la doro isranade. Ni ya fwo chugo wren la doro. Ya fwa miya bala. Ime fe kouka fwa den to de dun. An te sran mwonyan be sran ala denye. An be an fwa sou de fe. Koube ta undeme, andeme na. Koube ta turon disi kou kele babana. Olu yere de turon disi ya tse ka bang. Ou tse ka turon disi kele. Non eno koube bon verike a ou nyanan.

O ludo ou lute nin konstitusyon gote la deza. O ludo ou lute malen be sonan nima. O ludo ou lute malen bebi ko asimi. Ya fome wala. Anyabu la pampana kou lube wita. Kari mwou moun tmbe ka fonga bou diya ba bebe ka segi. Paske selisyon teyi. Ni asimi tante mwou fe. Ni asimi tante tuku mwou ko. Ni asimi teyi ya fome wala. Pa para teyi. Ou ya donk akou selisyon tou la. Ou jolimaka ou gobi ko ou lume soni gobi. Ou be kou touren kana. Ko wou yi. aw sara w banala mɔgɔ sika siratɛ awla ay' ama vote amavote ni votera desa ni baara bana pewu u be kanamde l nubena nɛiela as i janto ni politisiɛnna u terɛ ka jugu u joluma ka go u mana kifɛ ibe sa umana kfɛ mɔgɔ be ɛmngɛribkɛsmiyaoyeu

Idyon mba to yi ra w la sa. Mw son nan karabani mi, mi nyak sebe kon mi wou bomintou me vanda mga fili mw do la. O mw son ni mfana afle de ko zenebou, zenebou, Evelyn Zak. Zenebou, Evelyn Zak. O dek apazi fleni. Zenebou, Evelyn Zak. Afle. Kon wou. Nenye vora kati idyon yafamyabala. Plas de endepandase le hara mamiye

Nè ou de fò, nkò bar kate nou nou nan. Bi lahi nou nou manase mò fèm fèm de la djian konon. Ou bayi lakoy fana e kera bon fousa fuyo pa. Nou nise ka pa para dila manikò la. Ou bora ka bo fò la ka fan beke soni magon ni. O loud e beka segen kanabiko be fò la ankan. Nye seken e, nou nou ka ouwi, stave ki anta fe. Nou nou kanakou ouwi kwa ka vote bi lahi anta fe. O loud ou loud a vote la de zap.

depuis soumayila sara bilahi ani a ka hɛrɛ bɛɛ taara olu de bɛ na bi ko bɛ wi ta ha e ka nin subaga musonin laajɛ ee cɛ min bɛ nfantan min ka filimu kɔnɔ yɔrɔbo in o denmuso o denmuso de filɛ nin ye a ka pasi de filɛ nin ye ko zeyinabu evili ni zaki a filɛ ko wi. wali ale ye ale ye ni constitution lagosi haramani ye ka bɔ katafo kaare kɔnɔ ko mɔgɔ kana ni constitution fɔ ten ko fɛn min b'a kɔnɔ k'a ma ye.

Nèpèl mè ou, sè nè ou mò de bò la ka kominike kè, kò Sènegali populasyon, kò bè ka Sènegali avenir bè tjen, kò bè ka Sènegali ekonomi bè tjeni, kò ou bè jen Sènegali populasyon fè, kò kwa djò, kò bè kangar madake Sènegali populasyon yè, kò yè Fransi man gazè, belebele ba mè yon tume Sènegali konon, nou yè osan yè, kò yè osan jeni, kò mè jenayè, kò yè Sènegali, Fransi fè nchaman tume yon kwa,

Ouye fwa soukou jume, ouye fwa lagan lagan ton ni fen don bali ni gbonen ma wounote. Mwen mwen mbe kaka djamana chikata djamana wane chou. Ton jume mbou la kabla kono, jougou sa wou den. Fen beye le nin seda ou la nye te fen minda kono. Ou ba ton, ni Ousmane Senko nana, Senegali, Fransi, herebe te gaye. Ou ba ton, ni Ousmane Senko kada prezayen, Fransi be gen kabo Senegali kono.

faso halaladen do fasoden ɲuman do osman senko be afriki bɛfɛ n'a nana na. fransika intre be dogya senegali nɔ no? y faml harini o sara bi daedo ol hani osarabi kmatkɛ o kan aselisntla n afransement npetravaille ansele mop Fransou mwen, mwen frè, ti ankor jenè nan. E souman sè nkou ak a telefon di dekotoshe. Ou souman sè nkou. Aye telefon aya fara. Aye telefon di fara. A be fèk a negose bi fransi, be fèk a negose. Ou souman sè nkou konon. A baka tiamana kwa be popla son kon. Paske nou yadon kwa sèl son tan la oube doy ka. Kobi negen, wala se yi bese ka. Hein? Wala se oube se ka doni souman kwa ouso man sè nkou konon. A ya dam netikou mna ba la ban tende.

population de corrompés et eh, massa, Sénégalais population placer un paix ou c'est un peu de, mwoma, mwoma kourambi, bila. Bila de la vie Sénégalais population sénégale pour paix ou c'est un peu de ma sénegalie de bas boulon à la vie de l'imbéma galon fendu à ma vie de moura à ma de corrompée à bêchnyadeca ni bêchnya comme robe kiffé ni bêchnya comme ni dambé bila billa hi kanumbra bechaya ou ce c'est un peu d'ambé de balan ah oye n'y a galon fanat à

en tant que d'Ombako, Et ça me permet de féliciter nos frères mariens, de leur dire qu'ils font notre fierté, de les encourager à rester dans ce siège, d'encourager le président Assimi Goïta, parce qu'il n'a pas perdu la face. Hein? La dernière fois, j'avais dit à la France de lever son coude de notre couple. Ça a trop duré. Des siècles d'esclavage, des décennies de colonisation. Et des décennies de néocolonisation. Vous ne voyez ça qu'en Afrique dite francophone. Les pays qui ont été colonisés par les anglophones ne vivent pas ce problème-là. Il est temps que cela cesse. La France doit avoir la dignité de l'Allemagne, qui ne repose sur aucune colonie et qui est la première puissance économique de, de l'Europe. Elle doit avoir la dignité de la Norvège, du Danemark, de toutes les autres puissances euh, pays européens. Elle doit avoir la dignité de, de voler de ses propres ailes enfin et de continuer de sucer le sang de ses ex-colonies. Si c'est ça, ne pas aimer la France, je ne l'aime pas. Et ça me permet de féliciter nos frères maliens, de leur dire qu'ils font notre fierté, de les encourager à rester dans ce siège, d'encourager le président Assimi Goïta, parce qu'il n'a pas perdu la face. C'est ceux qui voulaient l'humilier qui aujourd'hui sont obligés d'aller à Bamako manger du fognon. Donc il n'a pas à rougir. Et nous le disons que nous l'encourageons et qu'il doit continuer à rester très proche de son peuple. Parce qu'en politique, il n'y a que cette réalité. Il faut faire de la politique pour son peuple. Qu'il ne se détourne jamais de cet objectif. Qu'il ne se laisse jamais embrigader dans des discours politiciens. Où on va lui dire que c'est toi qui es là, tu es le Tout-Puissant. Qu'il reste collé aux intérêts de son peuple. Ils gagneront cette guerre contre la gangrène djihadiste. Par la grâce de Dieu. Et par les efforts des Maliens. Et par les efforts de tous les Africains. Si cette, ce problème n'est pas réglé jusqu'en 2024, nous avons vu que Macky Sall a rapatrié les quelques éléments sénégalais qui étaient là-bas. Puisqu'ils n'étaient pas là-bas en tant que Sénégalais, ils étaient là-bas parce que la France lui avait demandé d'amener des troupes. Mais si ce problème n'est pas réglé jusqu'en 2024, si nous sommes élus présents de la République, nous dépêcherons des troupes pour soutenir nos frères mariés et en finir avec cette gangrène. Qu'ils tiennent bon et qu'ils restent dans la dignité qu'on connaît. La dignité qui a été professé dans la charte du mandat celle qui a été professée dans le, la déclaration de Cheikhou Seymane document que nous avons tous oublié au profit de la déclaration universelle des droits de l'homme de la France voilà ne bolma ko ma fa na bafle ousmane senko djouya koumbe defle ni abaf face au fait dambé bala ba afrique fait ni be afrique fait tolo en ni be face au fait olou ka hereto oula Fwi kake djougou sagou de, tuwabou ka entere bode la. Fwi kake djougou sagou e, kake banyere e. Nye be Ousmane Sengkou la, a be Afriki fe. A be ka chenye fote, a be ka tuwabou Sengkou loun fote. Ou benen tou maden. Nan nanan Fransi entere debe doyaye. Se pou sela ki ou be fe sara deyne ka troazen mandake. Ou be fe sara deyne a boulou kaka ere kalaye. Ousmane Sengkou kou kabe asimi fote, kwa ka dobe asimi fote, asimi sra mwen kakou e dey chenye.

Fembe yeli la nyinte fembe da kon. Nou nou kwa nga bonyade paske djamane kon. Nou nou mboufe oube ka barade, ka chinyaka. Ouye fason yon segadambe kon. Har ni sorel be ngounou madi, an bafi. Har ni sorel be ta maf, ni fote wurlande, an bafi. Sorel ka bo, nin tle flala, ka fransi ou gousi, ka ameriki ou gousi, ka fason kon a wolo, ben njou sonjane, ben sewane, akakouma ben yana. Ou wati kele na eka da kon nou, kon sorel ka nga blan. On se demande e jouni. Ni danga be mwoko iti ka fota ni ka ketadu. Bilahi. E gasa maya fwaya kwenye bekat lela. Ni mwoko ma fason na folosyon kwenye batal di. Gasa ma chokdo batal di. Ni fobenya nan. Ni ne uluye fangan kono bi. Diki la tegedu. Dibite kudlu. Kwenye mwoko ma fason na folosyon kwenye batal di. Haa.

bon kafiriden ninnu bɛ taabolo filɛ nin ye o taacogo filɛ nin ye tellement que i y'a faamuya b'ala fisiru nwarelen do fisiru fasaraw do i ɲɛtiw bɛɛ laban cogo o la fisiru nwarelen hali jahanama t'a fɛ cɛ min y'a nɛn de k'a ka vie bila danger la ni ni fanga yin banna waati mina i y'a faamuya b'ala a bɛ bila en tant que ni fanga yin bɛɛ a tɛ bila asimiba dɔ jɔyɔrɔ min b'ala o e lakasa ne yɛrɛ t'a dɔn ninnu bɛ fɛn minna sɛntɛ kɔnɔ yɔrɔ

e ma bila e bi na ko mɔgɔ wɛrɛ ka bila e de ya ta n'a ma bila n ma bila a fakɛto bɛ kuma.